ربنا صل على أحمد خير المرسلين وعلى الساقي على الحوض أمير المؤمنين وعلى فاطمة الزهراء أم الأكرمين وعلى السبطين والسجاد زين العابدين. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الذي قيل في حقه إنك ميت وإنهم ميتون وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفيل جبا وموفو نسلامك فولينو على كيشنا كهننا كبركة على كوكا أني أو بلا جرينابو أنسينا كنا نيونسرو أنا جم كان حكم كنا لا نوي شرف لا دوبا دوما شرفو كنه أني أنكرم غو بنيون في أنا شيخونو يا شيخ أبو جعفر محمد جباتي yana nga do barokona la am karamo bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An karamo anga wati temelen barola no yana do hun temelen baroyi antum me ka kuma safar kan an koba munu kara safar konnala mimeto maw hatla shirfula duba konnala adon an kuma konnala an alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam kira sumo kala kalila afatura ka ben safar kalo kile labon dema aleni amoden ke wala denke no al imam al hasan ibn ali ulufla be ka fatuli kira ka be safar kalo kile labon dema anga nyi ngal folo ankramo ko alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam aka fatuli ko kira to fatuli yarfan kele yala aye wasiyadiya na ka fatuli no ka testament ke kan ladilkandi aka janaza kula jonun kan jana ka janaza wi akoli ko ani afatu to fana aka kuma laban kera jumei ولا أفترة ما رجمن تيهون بس يتملى سوسالي بوكما يفنانا. الحمد لله رب العالمين. نعم. نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. آمين. نعم. صلاة تهون بها علينا سكرات الموت. آمين يا رب العالمين. وتجعل قبورنا بعد الموت رياضا من رياض الجنة. اللهم آمين. ambe ala tando ka ala wali nyumando ka neman kishide la fe kirana ka sodungo ye mi me ke sawiye na anyere be bojena domi o ka ke anga saya sikara ono ya lanye amin o ka ke anga kaburu noro lanye amin o ka kanye noro la hara keneka ka ala kirana ka sodungo ke ansul na doni baye amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Naam. Wala ambe limana ubefo ka do ke be Abu Zahra. Naam. Sana anga do babula ambe foli ani wala nyumando ani do ambo ke Said Sharif Usman Madan Haidara anaka demba yayi ani shi'u ani alul beitu shirfu be Hussein ka 40 ken sigira yoro la alaka ake ambela jele daluye ma o mai kanunjira alul beitu la ni uka nisoja ka kika nisoja uka nisogoya ka kika nisogoya alaka to alul beitu ka ke ambela jele sudna doni baye amin. Naam. alaka nga jamana basiki amin. ka kolosma nini kene anini sigida barkama nunuye amin ka ke anga jamana lafiya lanye amin ka ke islamu be yororo ka ke bodaye umma amin. Abu Zahra naam oko ye ida domina no de alakira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi naam aka somale maliye a oye barobadi kosabe wa shirifula oye dongelembaye min geleyara alul beituma fokata fo a geleyaruma alakira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam naam aleni alaka surun kateme dan fen bela sikatola kateme dan fen beka kosabe okuma kote bo ala yoro kase alakirama ni alama alakira la somi mana munun sayabe balula o te kira na nyoyi abadan alakira na bona sanumo u sayati dugula abadan ube saka chogomi ani saya ko kanga ke chogomi alabe gundo boroto uye uba bela jelendo ube sabali ni alaka latige naam alakira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam naam Qur'an aya unu jigina ale ba korodon aya munu jigina ninka aka saya ko nyafai ina fo
ala b'a fɔ min وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون أكو فرقلو man fɛn ama o to bada kako e kiranye ni e sara yala e jugu be tu ko nyɛnɛmaya la kudai ayo tike ani alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam uhudu kelela a jogine ni munafiku a jogine ni mamunu nga limaniya makoko ani mushriku ala tana kebago olu ye a gansi ko alakira fagara sahaba caman coy digi min tora alakira kɛrɛfɛ do o ye Ali ibn Abi Talib ani Ukashata olu fila de tora alakira kɛrɛfɛ uhudu kɛlɛ do n'otɛ Abu Zahra a do majale Allahu akbar fo ala yɛrɛ y'a fɔ k'u bolila ka coy digi ka alakira to ka yɛlɛ kulu la alakira b'u wele ayina ne ye kira de sɛgɛ u t'u kɔfilɛ ko gɛlɛn ala kale kadi mais ni yɛrɛ b'a la a ma nɔgɔ o kuma Abu Zahra ala y'a fɔ kira ye o la a ko wa ma Muhammadun illa rasul قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على عقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين أكو محمد تدوري تشيدن كو تشيدن chama ulu temena ka kwanye ala yuchi chi o kuntala chera minke ala usege aka hinela aku yala ni Muhammad sara yerema wala ma aka faga yeresa o tayira ka fo kirateo o tayira ka fo ala subhanahu wa ta'ala ka jon kanunenteo aku ni kira sara ayerema wal ma fagara anana ni chimi o isabeyo ko ni kira fatura o ba to be segi aw ko jahiliya la ala tana kelila ni jugu ya la ko ni ma o ma segina ko o ta ala toro fuila ngani ma min tora ala taka ala bina ali ala barka da baw abu lusara donc ni fana kuna funi de ala bi ka min di islamé mantoma ko na ala kira fatura do be murti Allahu akbar na ala kira fatura ala kira iblasrali kamunu fo ay tugu karsala ay ni siray mene chama bobla o kuma Abu Zahra ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni qur'an aya munun jiginaka aya don ka fo ale ka nga segi alama ga kuma jumendo aya ala nyinga ana ala che ala segini mbega kuma jume الله سبحانه وتعالى يتمشين دو فاي نو إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الأفواج كوني على كدمنا نيما كواسك ما ويجين كبو مكا على ننصو كما عندي يشوكو مكا mɔgɔw minnu bana diinɛ la olu nana don diinɛ la jamakulu ako kuma de Allahu akbar no kuma sera fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba to ka saniya alama saniya sigi alama o farale ala tandoka ika ya fadila Allah subhanahu wa ta'ala fe kira ka ya fadeli te ka fo ay alaka tanado ci istighfarun nabi توبة عن المقام ليست توبة عن الآثام على كرا عليك توبي وتيكا فوكو أبورا أي كوجودو ديكي أبا على يافام يعني دونغو دو نيبي على كولا على بي بودا داورة دي يرى أبي تجليات دو ديكي أبا يرى بانكي إيه ولا يمنا يكا فو جا حالي بينكم على دو donc ibina sikiko ka fo ala nkum man don o kuma na o de lan kum te kan chesiri chugo dola ulube tubi no ode me ka fo ina fo jurumote alay halin Abu Zahra ala kira ya don ka fo ko mana surya ni tamashin ubeke o kelen fana ala kira aka yele o doyara بسمالك الحمد لله تمشي ولا donc hiji labana ay hiji minke nayi gadir khum odo na ali jira ka fo nenete ali de be o khutba ira la yafu yushiku an ud'a fa ujiba ayafu yu
ako sɔɔni mina wele jaabi kɔrɔ san wɛrɛ tɛ kɛ ɲɛna Allahu akbar ni ne tɛ a ye segin ali ma ani ka alul beitu a y'o khutuba jan kɛ hiji kalo sale muharram nana jɔ kana safari jɔ min kɛ ala kira ka saya banaw olu daminɛw nana farigan daminɛlen min kɛ ala kira y'a dɔn k'a fɔ taali o ma sera Allahu akbar ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka kuma la surunya a ye wasiyaw kɛ a ye wasiya in bɛɛ kɛ a ka so dungo dew yani sahaba dɔw yɛrɛ y'a ɲininka a kelen kɔfɛ k'a juru la k'a fɔ ale bɛna b'u cɛla don dɔ la u b'a ɲininka jɔn de b'i ko jɔn de b'i kasange o n'a ɲɔgɔnna caman ala kira y'a bɛɛ f'u ye Abubakar b'o la kira y'a bɛɛ fɔ a ye nga ala kira sallallahu alaihi wa sallam a y'a bɛɛ tɛrɛmɛ a ka so dungo ye kɛrɛnkɛrɛn Ali ibn Abi Talib a ko Ali ma a ko ni ne sɔmayɛlɛma la n bɛ sɔmayɛlɛma a bɛ kɛ e de kan Allahu akbar o kuma e de bɛ n kasange e de bɛ n ko mɔgɔ minnu bɛ fari ka koli la karisa ni karisaw don a ye a ka alu beitu de fana fɔ ko mɔgɔ yeleke wɛrɛ man ka fara o kan Allahu akbar minnu b'a fɔ ko diinɛ tɛ somɔgɔ ko ye ni somɔgɔya bɔra a la a ti ɲɛ dɛ misitigi ani misigɛnna o ye kelen gayinakɔ ani misitigi yɛrɛ i bɛ se ka dɔ ta a k'i ka misi gɛn i bɛ se ka dɔ ta a k'i ka saga gɛn saga caman b'a ka bolo kan nka ale ta dɔn wɛrɛtigi den o ta ye misi ye ka tɛmɛ misigɛnna kan kosɛbɛ kuma in bɛ faamu diinɛtigi o ye kira ye a ka ahlul beitu a bɔnnaw olu ta dɔn dɛ siga t'a la anw jabatew ni anw kanu n'aw ma kɛ sirufi ye ani jaraw ni kulubaliw o fɛn fɛn mana kɛ alimami o fɛn fɛn mana kɛ wajulukɛla ye a bɛɛ lajɛlen ye gayinakɔ de an bɛɛ lajɛlen ye bagangɛnnaw de ye mais anw tɛ bagantigi ye bagantigi yɛrɛ bɛ yen a tigiw bɛ yen a tigilakaw bɛ yen kuma bɛ faamu o kuma Abu Zahra alakira sallallahu alaihi wa sallam a y'a jira k'a fɔ ale alu beitu de ka kan n'ale su ye wa u ka kan n'a jɔyɔrɔ fana ye ni maaw bɛ kuma faamu ni maaw bɛ ko tawre donc alakira sallallahu alaihi wa sallam kuma min na ni ko in bɛ ka surunya a y'a dɔn k'a fɔ a taali yɛrɛ sera a ye khutuba jan kɛ o khutuba in na ansaru ni muhajiru bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a ma se ka yɛlɛ minbari yɛrɛ sanfɛ kosɛbɛ a danna duguma a ye ala tando ka ala majamu a ko maashira ashabi a ko ne jɛɲɔgɔn ayu nabiyyin kuntu lakum aw ayya nabiyyin kuntu fiikum ko ne kun ye kira façon jumɛn aw cɛla yani ne ma kɛ kira ɲuman ye aw ma wa alam ujahid bayna azhurikum yala ne yɛrɛ ni aw de kun tɛ bɔ ka taa kɛlɛ in bɛɛ kɛ wa ne tɛ n sigi so suma la k'aw ci dɛ ne yɛrɛ de kun bɛ a sɛgɛn bɛɛ lajɛlen k'aw nɔfɛ alam tuksaru rubaiyati a ko ne ɲi ma kari diinɛ in kama wa alam yu'affar jabini yala ne tɛ o ma nɔrɔgɔ bɔgɔ la diinɛ in kama wa alam tasili dima'u ala harri wajihi o ma ne tɛ ci ka joli kɛ ka ne fan bɛɛ labɔ pugudu do kɛra a taalen fana Taifa n'u y'u ka nalomaw ni safiw bila olu k'a bon k'a fan bɛɛ lajɛlen kɛ joli ye fo k'a ka samara bɛɛ ɲoro joli la a ko ma kɛ wa hatta katafat lihiyati fo k'an bɔnbɔnsi bɛɛ lajɛlen nɔrɔgɔ joli la o bɛɛ ma kɛ ala kosɔn aw kama wa alam ukabid shiddata wal jahda ma'a juhali qawmi a ko gɛlɛya ni degun ni sɛgɛn ni ɲani ne m'o bɛɛ lajɛlen ta k'o bɛɛ lajɛlen kun n ka manton kodɔnbaliw sababu la aw kandali kama k'o kɛra alam arbut hajar al majaa ala batini kɔngɔ bolo ne tun bɛ fara siri kɔnɔ la walasa o ka se ka dɔ bɔ kɔngɔ la ne m'o bɛɛ kɛ aw kama k'o kɛra o ko ya rasulallah o bɛɛ kɛra i muɲuna i sabalila i y'an su ka kɛ ɲuman kan k'an bali juguman na ala k'i sara cogo ɲuman na ala kɛra ko aw yɛrɛ fana y'aw seko kɛ ala k'aw sara hɛrɛ la nka a ko
inna rabbi ne daba masa azza wa jalla min ga se korotalen do o ya jira k'a fɔ alla yajuzahu zulmu zalimi ako tɔɲɔli kɛla o tɛ siratu tigɛ dɛ. Allahu akbar. maa o maa ni e de bɛ maaw tɔɲɔ i b'i ka denbaya tɔmɔ i bɛ sigiɲɔgɔn tɔɲɔ i bɛ sinji tɔɲɔ n'i kɛra masakɛ de i bɛ ka jamanadenw tɔɲɔ walama e yɛrɛ kɛra jamanaden ye i tɛ ka a kɛ k'a ɲɛ i bɛ ka tɔɲɔli de kɛ jamana kɔnɔ maa o maa n'i kɛra tɔɲɔlikɛla ye ka ala ka jɔnw tɔɲɔ ala ko i tɛ siratu tigɛ dɛ. sabula siratu pɛnsi belebeleba fila b'a kan n'o ye danaya ani sinji. Allahu akbar. maa si tɛ tɛmɛ yani ka taa ɲininka fɛn wɛrɛ olu de bɛ daminɛ la fɔlɔ yala danaya min dar'i kan y'a bɔ a sira fɛ wa Allahu akbar. sinji min fɔra i k'a tugu i y'a tugu wa n'i ma se k'o fila n'o nisɔn ma sɔrɔ i la i bɛ dan yen nɔ. Allahu akbar. o tuma alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye nin min fɔ min kɛ a ko ne yɛrɛ kira nin ka kiraya ni ne ala ka jɔnw tɔɲɔ ala t'a to n na. o tuma ni maa bɛ jama la maa min n delila k'a tɔɲɔ a tigi kana a ka hakɛ ɲini alakira y'o fɔ min kɛ sallallahu alaihi wa alihi sahabaw bɛ kasi dɔ bɛ yen nɔ ko Sawad ibn Qais ale y'i fo ka wuli a ko n b'i kuma bɔ ni n fa ni n ba ya Rasulallah a ko ne ka hakɛ b'i fɛ alakira ko cogo di don jumɛn a ko an bɛ taama sen dɔ fɛ i ka bere min ne bɛ ɲaamɛ papa n'a ye walasa a ka teliya taama la a ko o ye ne kɔnɔbara sɔrɔ n t'a dɔn i y'i tugu walima i m'i tugu alakira ko ma'adallah an akuna ta'ammatu a ko n bɛ tanga ɲini ala fɛ ne tɛ n tugu ka baga mɔgɔ si ma ne tɛ baga mɔgɔ si ma a ko ya Bilal a ko Bilal ma a ko wuli joona i ka taa Fatima ka so i ka taa bere in ta ni fana ye taamasiyɛnba de kira ka gundo caman de bɛ Fatima ka so. bahjatu qalbi abiha ummu abiha Fatima jɔyɔrɔ ka bon o tuma Bilal alakira y'a cogo la ni ka sɔrɔ k'a fɔ Bilal ye k'a ka wele da Madina bɔlɔn kɔnɔna bɛɛ la ko alakira ka ciden k'a bɛna ala ka wele jaabi ko yani qiyama cɛ a jɔrɔlen don ni maa min ta b'a fɛ o ka n'i ta ɲini diɲɛ na ko ɲɔ tɛ lahara k'o tɛ nɔgɔya dɛ. donc Bilal donna Fatima kan ka bere ɲini Fatima o ko Bilal ma a ko bi tɛ bere ɲini don ye dɛ ne fa bɔra lahala min na a tɛna taa taama la foyi Bilal ko Fatima ma a ko ya binta rasulillah a ko kira denmuso a ko i fa bi bi na yuwaddi ahla ad-din wa dunya ko a bɛ ka i sara diinɛ ma ani diɲɛ ma la k'a fɔ ale bɛna taa Fatima kulera a kulera ko wa ghamma bi ghammika ya abata a ko ne ta sɔnja a ko kira ne taara sisan ni ne fa in taara man lil fuqara'i wal masakini wa ibn sabili ya habiballahi wa habibal qulub a ko jɔn de bɛna fantanw dɛmɛ jɔn de bɛna miskinaw ladon jɔn de bɛna falaw ni dunanw ani tungarankew jɔn de bɛna olu ka ko ta o kɔfɛ a ye bere di Bilal ma a ko Bilal nana ye tuma min na alakira ko ayina sheikh a ko kɔrɔba in sija min ko ne y'a tɔɲɔ a bɛ min a kana a ta sara a gɛrɛla alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gɛrɛla tuma min na a ko kira man filɛ nin alakira ko a ma sallallahu alaihi wa sallam a ko tuma na i ta sara a ko alakira ko i b'a kɛ na tuma min o y'a sɔrɔ fini tun tɛ ne naga la. Allahu akbar. alakira yɛrɛ bonya t'a la alakira ale ye laadiri de a ko n'o de don komi a kɛra i naga de la kira ye fini gulokiba min b'a la a ye fini cɛ a naga kɔrɔla k'o yira a la k'a k'a ta sara jaa ko wɛrɛ de b'ale kɔnɔ a ye kira naga kɔrɔla sanuma ye min kɛ nɔrɔma in a ma bere kɛ k'a bugɔ dɛ a y'i da baro la a ko a'udhu bi mawdi'il qisas min batni rasulillah minan nar a ko ne ka niyɔrɔ min bɛ ala kira naga la a ko n b'o de don ni ala cɛ n b'o don ni tasuma cɛ ala kira ko a ma a ko i bɛ yafa walima i bɛ ta sara a ko ala kira yafara
ala kira i bolo korota ko ala ya fa karsama ina fa ya farika ciba ma Allahu akbar, Allahu akbar. kuma Abu Zahra Naam. ala kira suma elemana nin chogola ali de senga kira ni nakli laba min bla o kera ali tege kono ali ko ali mo anyadal Allahu akbar. ali bowling saya ko nunu be kofe wi ali nyininga ko min kera ma laba ala kira nofe kay munefo akwa yin kala doni bonda bakelena doni kele bonda kele o be bonda bakelenda ele foni hatta alimtu ilma almanaya wal balaya saya ani jien événement ulu gundo o bela jele ñokon soronel o donia donc Abu Zahra ala kira somayle mali alul baytu de a shukuke ninga soroka adon dinga koro o kofe ko chama fana sorla kake nga minga gelena be anga don alul beytu ko occupelo no kira shula kuma mi wa soro mo ko wera utara saqifa bani sa'ida kauka gwa koro ninga ta ala kira joro ko o kuma o deke Allahu akbar ala ka fama ku manda amin ya rabbal alamin wala nan yo wala da bay na hakila ni min forala o be wasake wati na tuya kama ango adenga fana wala amodenke ni ajiaranye ka foni focho aya befo no al-Hasan ibn Ali no Ali ibn Abi Talib denke Hasani o fana ka fatuli beda safar kalo kilaboma ali fana ka fatuli nana chukudi ako gara chukudi Abu Zahra salamullahi ala al-Hasan alaka fuli be Hasani Hasan alayhi salam na'am anya joro chama fo kosobe bol Hasan المجتبى على دي بلالا علي نولا donc comme Hasan nana Ali nola o mabbe usnauma no ye Muawiya ale mi ko beke wala sa bani Hashim kana se kana fangala o kuma menu ye Ali janfa ka Ali faka misiri kono ni Hasan blala Ali nola Muawiya kele bolo wili Hasan kele likama o Hasan yayi ka fo aka kele che chama mi ka janfa ani koyi amana ke chogo to tigiti to fo wuli tay dine aleka koyi baga faga ka koyi nyamoya ka singanima ni alete aka de alima na alete na Hasan te aka di Husainima u beno beka Muawiya korotora ninka Hasan muso ko osara na'am ka surafendi wari chama ko aka Hasan faga o kofe ni Hasan tayana ali de Yazid abna furu oma donc Hasan muso infana amonele kundo Hasan koro chogo dola mona sabula alefa noye Ash'as bun Qaisi o fana kumbe ali toro ina fo munafiku nyemo Abdullah ibn Ubay ibn Salul be ala kira toro chogo Allahu akbar donc Ash'as bun Qais akuma ali ka jamala ngati alife donc ahlul baytu nunu ulube ujugu ka furuke ujugu ka so wala sa Burayma na do ni mache ko ka se ka do wala ni soni jugu so no ya fam ina fa ala kirare ka Abu Sufyan to kafiriya tan flala aya dem so furu Allahu akbar donc Hasan alayhi salam na'am amuso de ya jafan jogola asune ndondo wari jirama ay poson di Hasan ma Hasan toro o jafa de la kuma menane Hasan ni posoni donala aba faka bagado abalmake ana dogoke Husaini nana o be balma barola kuma chama buko fonyo ya alebe kashi Husaini be kashi wallahi na'am Hasan ko Husaini ma la yawma ka yawmika ya aba Abdullah ako neta o ka jugun ngate ta dombo de Husaini Allahu akbar asorla ka hadisa fo Husaini mamna Husaini ya afarkulo kele bulay ako mo ke afonyi ka sana yelena Jibril ye sanga so fla irala kele bingene kele ngafo bulay kele oye blema chorchori
k'ale Jibril ɲininka ko ni sangaso fila ye jɔn ta ye sabula ninnu ye dakabana sangaso ye Jibril ko alayhi salam a ko kelen Hasan ta ye bulama ye Hasan ta ye bilema ye Husaini ta ye ko ale ala Jibril ɲininka ko mun y'a to Hasan ta kɛra bulama ye Husaini ta kɛra bilema ye Jibril ko a ma a ko pɔsɔn de bɛna di Hasan ma Allahu akbar ala ni pɔsɔni a baga bonya kojugu fa b'a farikolo yɛlɛma k'a kɛ bula ye a ko Husaini ta kɛra bilemancuri ye ka d'a kan a bɛna kɛ shahidu su ye a joli bɛ kɛ k'a fari bɛɛ labɔ donc Hasan y'o fɔ a balimakɛ Husaini ni ka sɔrɔ k'a jira Husaini la ni a kɛra don min ko ye n'a kɛra don min ko ye u kana fitinɛ kɛ n'ale ka fatuli ko ye munna sabula ale fa ani a mɔkɛ n'o ye alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam o dalen dɔ yɔrɔ min a ka da ale ka da ye u ka taa ale da ye ko nka a b'a dɔn sabula n y'a fi u ka kote dogo la n'u banna k'u ka taa da a mamuso kɛrɛfɛ Fatima bintu Asad donc kuma min n'o ye Hasan ko ahlul beitu de y'a ko ni ka a kasange ka a janaja ta o de ye sunna ye janaja ka kan ka ta de komi Mali la an b'a ye k'a fɔ an bɛ su ta an bolo la duguma o tɛ sunna ye sunna ye min a kan ka yɛlɛn kamankun de kan kan ka kɔrɔta kuma min n'o ye Hasan janaja ta ka taa n'a ye alakira kaburu yɔrɔ la o y'a sɔrɔ Bani Umayyatakaw kɔngɔmanen don kɛrɛnkɛrɛn Marwan alakira ye min gɛ ni Usmana tilala k'a lasegin ale de ye can k'i jɔ ko petu ko Hasan su tɛ don kira kɛrɛfɛ madama Usmana su ma don yen nɔ f'u taar'o bila fo Bakiya kɔfɛla la Allahu akbar Abu Zahra i ni su ani fati juru sara o tɛ sira kelen dɛ hali minnu dalen don alakira kɛrɛfɛ Abubakar ni Umar olu man kan ni kira dayɔrɔ ye ka tɛmɛ Hasan kan Hasan y'o bɛɛ fɔ a ka kumakan na a ko ala y'a fɔ kira ye ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyuta an-nabiyyi illa an yuzana lakum ko maa si kana don kira ka so f'i ka jɛ ɲini ni kira balolen don Abubakar tɛ don kira kan n'a ma jɛ ɲini Umar bete tɛ don n'u ma jɛ ɲini ni kira tɛ yen sallallahu alaihi wa alihi wasallam tiɲɛ don an ba Aisha o ye kira sotigi muso ye nka du kalifalen don dɔ la ala kira y'i kɔ don sallallahu alaihi wasallam k'a sɔrɔ juru minnu b'a la k'ale de k'u sara muso ninnu ka charge ani muso ninnu ka balo o bɛɛ tun bɛ ale de kan ale de ye dutigi o kuma Abu Zahra an bɛ min fɔ dɔrɔn Hasan y'a jira k'a fɔ ko wallahi ale kalela ala la ma azina lahum fi dukhuli alayhi fi hayatihi bighayri izni wala ja'ahum al-idhnu fi dhalika ba'da wafatihi yani ala kira sumaylemane jɔn bɛ se k'a fɔ ko ala kira yɛrɛ de ye izunu de k'u ka da kɛrɛfɛ kira ma izunu di a ko nka olu alul beitu nahnu anw minnu ye kira mɔdenw ye anw y'a bɔnnaw ye ma'zunun lana fi tasarrufi izunu b'olu bolo 100% u ka da ye sabula olu ka so de don u ka du don dɛ ala ka an bɛɛ sababa ma an tɛ kuma janya o la nka Bani Umayyatakaw u ye Hasan su bɔ ni kalabiyɛn ye k'a bɔ ni kalabiyɛn nka Bani Hashim ser'u yɛrɛ la sabu Hasan ye kangari da k'u kana sɔn joli ka bɔn ale kama donc u taara Hasan da Bakiya a mamuso o kɛrɛfɛ o de la n'i donna Bakiya a daba fɛ i kiniyan fan fɛ i b'a sɔrɔ kaburu 6 ɲɔgɔn bɛ yen Abbas alakira fanicini o bɛ ɲɛfɛ ani Fatima bintu Asad Ali ba o kɔfɛ Hasan kaburu ani Ali Zainul Abidin ani Muhammadul Baqir ani Ja'faru Sadiq olu 4 tugulen don ɲɔgɔn na donc Hasan ka ko kɛra nin cogo la o de kɔfɛ sa tuma min na ni Husaini ye Hasan da a ye dɔnkiliso dɔw fɔ minnu ye sanga kasikan ye a ko a'udhinu ra'si am tatibu majalisi wa ra'suka ma'furun wa anta salibu a ko ne tɛ tulu mun bilen ne tɛna se ka n siw labɛn bilen
k'a sɔrɔ e Hasan e dalen do bɔgɔ kɔrɔ a ko e Hasan min filɛ nin a ko e kɛra tungaranke ye bɔgɔ kɔrɔ ka ban a ko ne tɛna se ka ɲinɛ e kɔ a ko kɔnɔ mana kasi kuma o kuma ne hakili bɛ jigi e Hasan fana la Ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma donc nin kun ye Hasan alayhi salam a ka somayɛlɛmali fana an b'o o waatiw de la o fana kɛnɛw bɛ sigi an fɛ inshallah an b'ale ani Alakira ta bɛɛ lajɛlen kɛnɛ sigi ɲɔgɔn fɛ ka maaw hakili jigi u somayɛlɛma don na walasa an yɛrɛ ka sira fana ta komi Hasan ka wasiya dɔ bɛ yan cogoya min na o la. An karamɔgɔ an b'a dɔn waati nacogoya kama ɲininkali laban dɔrɔn ni maa min y'a komi ko k'a kɛnɛw bɛ sigi aw b'a kɛnɛw sigi maa caman b'a kɛnɛw sigi nka ni maa min yɔrɔ ka jan n'o ma se ka kɛnɛ ninnu dɔ sɔrɔ ni maa min y'a ŋaniya ka ko dɔ kɛ a don i bɛ se ka mun de kɛ a don baara kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn dɔw kɛ a don. Alhamdulilahi rabbil alamin Abu Zahra Alakira a n'a ka somɔgɔw u ka sanga fɛn min ka ɲi o de ye ziyara ye n'i tɛna se ka t'u kaburu la i b'i to i ka dugu kɔnɔ i b'i ko sariya koli la ni k'u zura zurali ye jumɛn ye ni kira do i b'a fɔ as-salatu was-salamu alayka ya rasulallah wa ala ahli baytika ajma'in i bɛ se k'o fɔ siɲɛ 100 o kɔfɛ i se ye min ye jɔko hakɛ min i b'o seli k'o hinɛ se kira ma ni ka sɔrɔ ka solinadonni ɲini a fɛ i ye ani ka denbaya ni silamɛ ɲuman bɛɛ ni Alakira somɔgɔ min fana do i n'a fɔ an bɛ Hasan ta la i b'a fɔ as-salatu was-salamu alayka ya aba Muhammad ya Hasan ibn Ali ayyuhal mujtaba ya ibn rasulillah ya sayyid shabab ahli janna i bɛ min dɔn Hasan ka mankutu la i b'a fɔ k'a barama ka a manjamu k'olu fɔ k'o caya hali bamanankan na walima filakan na Ala b'a bɛɛ mɛn Ala mago bɛ dusukun de la kanu i ka kanu yira n'o fana sera olu ma u fana b'a a ɲini Ala fɛ Ala fana ka e fana mago dilan ni olu kanu sababu ye donc i se ye min ye nafila la i b'o kɛ i se ye min ye saraka bɔ la i b'o kɛ i mana fɛn o fɛn kɛ ninnu ye i y'a k'i yɛrɛ de sabula a b'i ka diɲɛ ɲɛ a b'i ka lahara fana dilan Ala k'an bɛn sababu amin an karamɔgɔ dakuruɲa laban ani ka dugawu kɛ dakuruɲa laban o ye Hasan alayhi salam a ye wasiya min fɔ a balima a ka kalanden dɔ ye ka shi'a dɔ ye kuma min na ni a sɔmina k'a fɔ ale kan ka taa o nana ma a ko izni yabna rasulillah a ko Alakira mɔden b'a f'i kan waaju a ko o tigi ma a ko ista'idda li safarik a ko i bɛna taa dugutaa min na n'o ye laharata ye a ko a labɛn sabula taamaden bɛɛ bɛ segin ka bɔ a ka taamayɔrɔ mɛ ni min taara saya taama la o tɛ segin dɛ donc saya taamaba o tɛna segin a ko wahsil zadaka qabla hululi ajalika a ko sira fana min bɛ i mako ɲɛ lahara k'i k'o labɛn sani saya ka cu i kan wa'alam annaka tatlubu dunya wal mawtu yatlubuka ko a dɔn maaw bɛ ka girin diɲɛ de kan maa bɛɛ bɛ ka boli diɲɛ nɔfɛ min bɛ taa sugu la o n bɛ taa ni dugu in na o bɛɛ bɛ diɲɛ ɲini na a ko mɛ saya fana bɛ ka maaw ɲini dɛ a ko wala tahmil hamma yawmika alladhi lam ya'ti ala yawmika alladhi anta fi sini ma se fɔlɔ donc sini ma se maaw bɛ ka sini de jɔrɔ san wɛrɛ ma se maaw bɛ ka san wɛrɛ jɔrɔ 2030 ma se fɔlɔ 2019 ma se fɔlɔ maaw bɛ ka projet baw de ɲɛsigi o la a ko don min ma se kana o hami o da i kun kana o charge da i kun i bɛ bi min na dɛ o de y'i ta ye ma madɔ fata wal mu'ammalu ghaibun walaka sa'atu allati anta fiha kunun tɛmɛna min bɛ na o ma se fɔlɔ i bɛ wagati min na o de y'i ta ye o kuma an bɛ Ala deli Ala ka hɛrɛ k'an ye Hasan y'o wasiya min di a ka jan don wɛrɛ sigi wɛrɛw la an na o wasiya ɲɛfɔ an bɛ Ala deli subhanahu wa ta'ala ahlul beitu Ala ka u ka nisɔndiya k'an ka nisɔndiya ye k'u ka nisɔngoya k'o fana k'an ka nisɔngoya ye maa o maa n'i bɛ fɛn dɔ fɛ komi Seydi Sharif Usmane Madani Haidara y'a fɔ o don sigi la n'i bɛ fɛn kɔni fɛ f'i ka manifester a ka dɔ i la e ka kumakan tɛ ahlul beitu ka kuma fɔ i ka hadisaw la
hadis minaneno alul baytula mɔgɔ wɛrɛw fɛ minnu tɛ siyaw ye damadɔni o bɛɛ la aw ko k'a bɛ ahlul baytu fɛ ahlul baytu ka duwawu o bɛ min u ka hikmaw bɛ min u ka shi'uruw bɛ min ahlul baytu sara waati minnu na a t'a dati dɔn a t'a sigi kɛ aw ko a ye ahlul baytu ma ye nin ye kabako ye dɛ kabakoba nka ni a ka kɛ sa ni ne ye ahlul baytu ka sangasigi kɛ ne ye jabate a ka fɔ ko ne ye siya ye mais minnu yɛrɛ ye haidaraw ye minnu ye shirifuw ye n'olu y'a sigi u fa su ko n'u m'o sigi u kan ka jumɛn sigi kɔni u kan k'o de sigi n'u m'o sigi u kan ka jumɛn sigi bɛɛ ka ban mais olu yɛrɛ kɔni man ka ban abadan n'olu y'a kɛ fana akɛbagaya kɛ an bɛ ala deli ala ka an don u hɔrɔma la ala ka sabu ɲuman k'an ye ala ka an bɛɛ lajɛlen kunnaja walhamdulilahi rabbil alamin an bɛ an karamɔgɔ an bɛ fo k'i wale ɲuman dɔn an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina i foli ni wale ɲuman dɔn la maa d'a ma e fana cɛsirilen don shirifu ka ko la khadimu ahlil bayt shirifu ka baarakɛden wala shirifu ka jeliba an bɛ ala taala deli ala ka hɛrɛ kɛ an ye ala ka fɛn bɔ i la fɛn min fana b'i dan nin baara in na i bɛ shirifu kanuli min kɛ ala k'a to shirifu fana k'i kanu siga t'a la i kanu bɛ shirifu la ka d'a kan ni shirifu ma maa min kanu e tɛ bila u ka sira kan an bɛ dugawu ɲini i fɛ fana ka d'a kan an b'a dɔn i ka dugawu bɛ jaabi an bɛ ala taala deli ala ka sigida nataw yira an ni la ka segin k'aw yɛrɛ fana fo k'aw wale ɲuman dɔn aw minnu tun sigilen b'aw ka jabaruni aw minnu ye nin jɛmukan in kanu shirifu ka kɛnɛ shirifulaya duba duma tuma bɛɛ an b'a fɔ an tɛ segin an tɛ ɲina nin jɛmukan in n'a kanu n'a bɛ dɔ wɛrɛ yira abu jafar kanu tɛ kan kanu tɛ nka minnu bɛ fɔ la olu kanu don n'o ye shirifu ye n'o ye kira bɔnnaw ye olu minnu ni an bɛɛ lajɛlen yamaruyara an ka u k'u fɛ an k'u kanu an ka k'u fɛ n'o de ye kira ka cidenya sara ye an bɛ ala taala deli ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen bɔda ye ala ka an bɛɛ lajɛlen don u ka surunna donni na k'aw fo ka wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ ala ka sigida nataw yira ani aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ربنا صل على أحمد خير المرسلين وعلى الساقي على الحوض أمير المؤمنين وعلى فاطمة الزهراء أم الأكرمين وعلى السبطين والسجاد زين